السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلامو ni wuladena ni sangayna kabel le 31 mois 2025 ziara kenaka ambi anyeshi awma ni folie ambi anyeshi awma ni barkadai ambi anyeshi awma ni duwawuye ni kenenka ambanga fama soda ofo Anka président de la République Anaka Barakenyon Amboufo Kadouo kwe uye faso in sabatiki choko nyumana ani maldeun lafiali ani maldeun sako soroli ani lafia doni malifambe fe ka fo ala ko nogoyuye dekun minnu bi jamana in kono ya rabbi ala k'u fanga se dekun in ka se ka bɔ jamana kɔnɔ jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana denw ka lafiya o kɔfɛ an b'an ka ministre so fo n'o ye silamɛw ka ministre so walima diinɛw ka ministre ko ani danbe ministre so ani laadala ko an b'a fɔ k'u ni ce o kɔfɛ an karamɔgɔ minnu y'u ka baara bila ka bɔ diɲɛ yɔrɔ janw na ka bɔ fo Bamako ka se yan ani quartier janw na ka se yan ni ala kama tɛ foyi tɛ se k'a kɛ u k'a dɔn an nisɔndiyara an b'a f'u ye k'u bisimila u bɔra so u nana so an ka baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen karamɔgɔ si ma to kɔ a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Sufi Adama alhamdulilayi nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se a ka don laban ma k'a ta o la fɔ bi a ka denbaya a dɔgɔninw a n'a denw u ma sira in bila an bɛ ziyara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen u sara bɛ ala de bolo ala k'a n'u dɛmɛ kuma surunya bɛɛ la ɲɛfɔli bɛ kɛ maa de ye min b'a ɲɛɲini mɛ min mago t'a ɲɛ na a ɲɛfɔli bɛ se ka maa wɛrɛ nafa ale tɛ n bɛ fɛ an ka karamɔgɔw ka min faamu n bɛ fɛ an ka laselikɛlaw ka min faamu ko ɲɛ tɛ ko in dilalen bannen de don san kɛmɛ caman o la ni min fɔ don sera ni min sera ka fɔ don min na jamana min na o jamana yɛrɛ ka faiblesse kama walima jamana yɛrɛ cogoya kama o bɛ fɔ ye o don o bɛ wale ye fana o don an ka silamɛya diinɛ in a kɛra ten n'i ye diinɛ tɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan suna bɛ yen u k'o bɛ yen wahabiya bɛ yen tasawufu bɛ yen o bɛ tijaniyaw b'o kɔnɔ kadiriyaw b'o kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ tɔgɔ tɛ juguman ye tɔgɔ tɛ farali kɛ dusukun de bɛ farali kɛ n'o tɛ i ka so kɔnɔ i muso bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci i den bɛɛ tɔgɔ tɛ kelen ye du ma ci o tuma na tɔgɔ cayali ani farali u tɛ kuma siya kelen ye n bɛ fɛ ka min fɔ an karamɔgɔ dɔw kumana u ye ziyara ko kuma fɔ k'a fɔ ziyara ka ɲi baasi tɛ ziyara la
Oui. Baasi tɛ ziyara la silamɛya taabolo de la. Mais n mako taabolo la baasi bɛ k'a la. N bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ a ka lamɛn kosɛbɛ. Mɔgɔw sɛgɛnnen de don diinɛ ko in na u ma se k'a faamu. Bon diinɛ in fara yɔrɔ gɛlɛya foyi t'a la. An filɛ ka na kaburuya zura kɛ sisan. Kaburuya zura de kɔrɔ ye ka na bɔ i ka su ye. Mais anw bɛ diinɛ na jɔnni nɔfɛ? Jɔn El Mustafa. Anw bɛ diinɛ na Alakira Muhamadu de nɔfɛ sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Alakira nana ni diinɛ min ye kira yɛrɛ Mustafa a ka fatuli bana y'a minɛ kaburu dɔw de la yazurali kɛyɔrɔ la. A nana so a ko a muso ma ko a kunkolo b'a dimi a bɔlen kaburu dɔw la yazurali la o bana in de taara n'a ye Ala yɔrɔ la. O kira kelen sallallahu alaihi wasallam sunamɔgɔ maa wɛrɛ bɛɛ bɛnna hadisa kan ko Alakira ko ne kun ko a kana yazurali kɛ nka bi n ye ordre di aw ma a ye yazurali kɛ a b'aw hakili jigin lahara la. Nin kɔfɛ samani bɛ min? Mais e kamana bi guwan o e b'a fɔ nin ye hadisa in kɔfɛ ani Alakira yɛrɛ yera a bɛ nin kɛ. Mais munna dɔw ko k'a man ɲi bi n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de f'u ye i ka se ka diinɛ taasira faamu ani kalanko tɛ ɲɔgɔn ka sira kan. I ka bɔ i yɛrɛ kalama i ka bɔ i ka diinɛ histoire kalama. Ni kɛlɛ ninnu nana kuma jumɛn? Kuma min na ni Fatimiyaw nana komi Alakira fatulen sallallahu alaihi wa sallam kabini a yɛrɛ ma ta fɔlɔ k'a da dingɛ kɔnɔ a bi Seydina Aliyu bolo so kɔnɔ mankan wulila dugu kɔnɔ ka kira su to bolo la a ma don fɔlɔ. Dɔw ko anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw de ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔw ko aw ti k'a ye anw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Silamɛya ye fagali daminɛ yan de yɛrɛ faga yɛrɛ faga ni minnu tora la ni miliyɔnw de don Américains ka su kelen da la Japonais ma maa kelen faga a bɛɛ ye minnu ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a bɛɛ ye olu ka yɛrɛ faga suw to ne ye. A ye segin histoire ma mun kɛra tuma min na n'o kɛra a kɛra ni min fanga sera n'o ka armée force bonyana n'o sera tɔ ninnu na olu bi bɛɛ mara olu bi bɛɛ mara n'u ka politiki ye u bɛ se ka to fanga na cogo min na u ka fanga bi sinsin cogo min na ko in ti b'u bolo cogo min na kabini nin yɔrɔ in de la hadisa nkalon tigɛli de daminɛna. O de la an karamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko Muhamadu ye fila de ye dɛ ko Muhamadu ye fila de ye Alakira fila de don dɛ kuranɛ Alakira ani bi hadisa kura Alakira. N'i taara kuranɛ Alakira fɛ yen o ye bɛɛ mara kafiri ni silamɛ yahudiya bɛɛ tout le monde. Anw ka kuranɛ Alakira ko hali ni bolitigi ni boli nana kɛrɛ la i ka so alimami ba bolitigi nana ko k'u bɛ nɔfɛ nana n kalifa i ma kuranɛ ko k'a kalifa minɛ to d'a ma ji d'a ma siyɔrɔ d'a ma wa kana jagoya ko a ka kɛ silamɛ ye mais ko diinɛ ɲɛfɔ a ye ko n'a ma sɔn dun ko a ɲininka i ka mun k'a ye n'a ko i ka taa n'a ye yɔrɔ min na ko i ka kafiri se yen ko ale Ala ko ten o de ye kuranɛ Muhamadu ye nka hadisa kura Muhamadu o ko ale cira de ko a ka bɛɛ faga ko fɔ a k'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kuranɛ ko kafiri mara
o ye kuranɛ Muhamadu ye mais hadisa kura Muhamadu ko bɛɛ faga n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye kaburuya zura ko ni mawludu ko la kaburuya zura sabatilen don kira tun b'a kɛ o dama tɛ a ko an k'a kɛ diɲɛ bɛɛ bɛnna nin kan dɔnnibaa ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ kɛlɛ bɛ yen bilen wa mais kɛlɛ ye mun ye tuma min na ni groupe dɔ ye silamɛya mara ni a ka se ye kɛlɛ c'est-à-dire u ye n ko u tun bɛ silamɛw ɲɛnɛma minɛ de k'u siri juru la tan maa 100,000 u b'a bɛɛ ni tigɛ yɔrɔ kelen kafiriw tɛ dɛ ko u ti fanga ka sira kan a ye histoire lajɛ silamɛw de bɛ ɲɔgɔn faga tan fanga nana se Fatimiya ma ça fait dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔ bɛ dɔ faga ka bɔ yen dɔw ye dɔw faga ka kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye u ye minnu faga ka siw la mɔnɛ fɛ hali u ka kaburu u taara bɛɛ dayɛlɛ k'u suw bɔ k'u jeni hali u su u y'a bɔ k'a jeni mais u bɛɛ bɛ seli u bɛɛ ko la ilaha illallah misiri b'a bɛɛ bolo ala y'a kɛ bɛɛ bɛ jouer n'i ka politique de ye dɔw nana k'a yira ko tiɲɛ na olu bɛ kɛlɛ kɛ ala kira bɔnnaw de kama ko parce que kira bɔnnaw de ka kan ni silamɛya ɲɛmɔgɔya ye olu nana dɔ ninnu kɛlɛ ni min tora la a ka ca maa 400,000 ye u b'i faga de k'i ka du bɛɛ faga hali den min bɛ kɔ la u b'a bɛɛ kantigɛ ala nana groupe dɔ se a bɛ fɔ olu ma ko Fatimiya comme u tun ye fɛn bɛɛ interdit o Fatimiya mɔgɔw nana ko ka ala kira somɔgɔw k'u ka bonya jɔ u ye olu nana ko ala kira nɔkɔrɔ minnu bɛ yen ko olu ka kan ka bonya olu nana fanga dɔw la maintenant u bɛ jamakulu ba dalajɛ u bɛna ala kira kaburu yazura u bɛna kira kaburu yazura kira kaburu sisan i y'a dɔn i t'a ye fɔlɔ kira kaburu tun bɛ kɛnɛ kan de yɔlɔkɔ i bɛ yɔlɔkɔnin minnu kɛlen ye ka fɛnw kori k'u karo ɲɔgɔn na tan yɔlɔkɔ de kun kelen bɛ kaburu la tan kɛnɛ kan yɔlɔkɔ tɔgɔ ye di sɛni de kun donnen bɛ kaburu ninnu na k'u kɛ tan ayiwa ko dɔw ko jɔlɔkɔ ayiwa o de kun donnen b'a la mais a datugura sisan o bɛɛ n'a a kun de bɛ yen parce que a donna an b'a Aïchata de ka so kɔnɔ o so in ma mɛn o bɔra yen de ka jɔcogo wɛrɛ k'a la maa si t'a sɔrɔ cogo si la min na a faamuna tuma min na o kɛra olu ka kira somɔgɔw minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ kira mɔden karisa ye nin ye o tuma na mɔgɔw nana ɲɛsin olu bonyali ma o bɛ taa o kaburu la i n'a fɔ Hasan ni Hussein walima Seydina Ali yɛrɛ u bɛ taa barika ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye u tɔɲɔna u fagara bin kɛr'u ka kira ka denbaya fagara o tuma na anw ni mɔnɛ don an bɛ taa b'u ye kabini o jama bɔra sa n'o daminɛna ziyara ye haramu ye mawludu ye haramu ye a bɛɛ ju filɛ nin a bɛɛ ju de ye nin ye n'o tɛ ala kira ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ziyara ye haramu ye ala kira sɔlɔ sira a ka kuma kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ mawludu ye bid'a ye a tɛ yen kira yɛrɛ y'a kɛ kira ye mawludu kɛ kira tun bɛ ntɛnɛn sun u y'a ɲininka ko i bɛ ntɛnɛn sun mun na a ko ni Muhamadu bangena ntɛnɛn anniversaire jumɛn tɛmɛnen b'o mais dalu ɲini tɛ ninnu y'an gɛlɛ u sera an na bi an yɛrɛ ser'u la o tuma na an ka na ni ala kira ka kumaw ye ka nkalon da kira la ko ta o de ye hadisa kura ninnu ye o de c'est-à-dire mɔgɔw bolo ko an ko hadisa man ɲi hadisa ka ɲi hadisa dɔw de man ɲi ni maa o maa ko hadisa bɛɛ man ɲi ko hadisa bɛɛ nkalon e ye kuranɛ dɔn cogo di e ni ala kumana n k'o tɛmɛna hadisa de fɛ ka s'i ma
ko nin ye kuranɛ ye hadisa de y'a se ma o n'o tɛ i ma kira yɛrɛ ye o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ a ka kow bɔyɔrɔ dɔn o la kɛlɛ tɛ anw bolo nin na mais problème ye mun ye an karamɔgɔ e ko a ti bɛn merci y'a dɔn n'e ko a ti bɛn e kɔni tɛna kɛ mais ne min ko a bi bɛn a to ne k'a kɛ i ka dɔgɔyalima kana se ma a ma ban mais ni min tɛmɛn'o ka dun u mago bɛ fɛn wɛrɛ la kelen kun ti dɔwɛrɛ ye o c'est-à-dire u bɛ fɛ ka min tɛmɛ bi a bɛ gɛlɛya dɛ ça fait alakira sɔrɔla salamu tɛmɛnen ni kira janfara somɔgɔw janfara silamɛya janfara a kɛra fanga ye kira y'a fɔ ko san 30 kɔfɛ ko fangafin de bɛ na a kɛra fangafin ye bon olu bɛ fɛ toujours u ye mɔgɔw fagali min kɛ ka yɔrɔ mara k'u sago kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ silamɛw tɛ u bɛ fɛ o de ka waleya hali bi a bɛ gɛlɛya o de la wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni wolodenninw bɛ ka k'u bangebaaw neni o de la ne y'a fɔ ye a kana n'a bɛ jaabili kɛ a ye n'a bɛ min jaabi a y'a jaabi ni bonya ye an faw y'an lamɔ bonya kɔnɔ an karamɔgɔw y'an lamɔ bonya kɔnɔ silamɛya yɛrɛ y'an lamɔ bonya kɔnɔ an ti maa dɔgɔya mais n'i ye fɛn dɔ fɔ n'i b'a tigi jaabi i b'a jaabi bonya kɔnɔ i fa n'i ba y'i lamɔ cogo min e ni maa si tɛ se ka kɛ kelen ye maa min ko mago tɛ n karamɔgɔ la a y'a janto nin yɔrɔ in na kumana a kana n'i ko sisan ko i bɛ kuma wahabiya dɔ ka kuma kan kana wahabiya bɛɛ neni kana wahabiya bɛɛ dɔgɔya wahabiya dɔw bɛ yen an n'u balola ɲɔgɔn kan san 40 ni kɔ an m'u ka maa dɔgɔya kan mɛ karamɔgɔbaw don karamɔgɔba ye jɛni ye min bɛ suraka kan fɔ u taara suraka kan kalan u ni diplôme nana mais u y'u ta kɛ mɔgɔ lakala ye ani mɔgɔ bilasira u ti maa neni wahabiya caman b'an fɛ yan bonya ma b'u la u bɛ mɔgɔw bonya u ka sira y'u ka sira ye mais u bɛ mɔgɔw bonya o la toujours n'an bɛ kuma min kumana o ka kuma jaabi kuma bɛɛ n'a jaabi don n'a jaabi bi bɔ bonya kɔnɔ ka na bɛɛ ta wahabiya sabalilenw bɛ yen wahabiya maa bonyannaw bɛ yen wahabiya dɔw bɛ yen u ka diinɛ b'u bolo alors an kana sɔn du fitinin ni den dɔ o ka kɛ joli bɔn sababu ye an kana sɔn an ka jamana bi dekun min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn mais n'i y'a ye den minnu ma wolo fɔlɔ o b'u faw neni e kelen ma wolo e bɛ ka min fa nin denw b'a bolo dɛ mais olu mago t'o la o parce que a kelen tɛ yen muru sɔngɔ bɛ sɔrɔ min na hali a muso ka natigɛ muru a nenikɛla ninnu a kumaba fɔla maa si t'u la diɲɛ kɔnɔ min ka nasɔngɔ b'a bolo kuma in yɛrɛ fɔkun ye tari nkona ja dɔ ye o na nasɔngɔ di yan tariw nankɔrɔta ko n ka fari n den i ma fari dɛ somɔgɔ de t'i bolo ni somɔgɔw b'i bolo a tɛ kɛ tan i ɲɛ bɛ minnu da denen na n'u bɛ kuma ni hikima ye n'i da cɛ kelen ma i ba t'i ye bilen bilahi bilahi mais somɔgɔw b'u la u somɔgɔw y'u bila yɔrɔ min u tora u somɔgɔw kɔ maa o maa bi pɛrɛn-pɛrɛn ka mɔgɔw neni diinɛ tɔgɔ la kana ɲininkali kɛ somɔgɔ tɛ yen o la n bɛ fɛ an k'a faamu an kana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an kana ta ninnu fɛ k'an bɛ bɛɛ neni non mais kɛlɛ in wuliyɔrɔ de ye nin ye fatimiyaw de nana ala y'olu se olu fana ye alakira somɔgɔw bonya u b'olu wele de ko siyaw olu de ye siyaw ye o tuma na ɲinɛ
hiji la o ye hiji mɔgɔ jate mɔgɔ miliyɔn 2 ani dɔɔni a ti tɛmɛ o kan n yɛrɛ tulo de y'a mɛn quoi mais min bɛ miliyɔn 2 in kan o de tɛ n kɔnɔ Cherif de ye dɔɔni fara a kan wala a ti 2 miliyɔn yɛrɛ bɔ wala 1 miliyɔn 600 ayiwa an ka hiji den dɔ filɛ mɔgɔ min hijira ɲinɛ diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ miliyɔn 1 ani mɔgɔ 600 ayi wa 600 mɔgɔ miliyɔn 1 ani mɔgɔ 600 miliyɔn 1 600 a ma 2 miliyɔn bɔ mais ziyara kɛlɛli daminɛna yɔrɔ min na mɔgɔ jɔnni bɛ yan seyaw bɛ min Zayiru Zuwaru kɛra joli ye mɔgɔ miliyɔn 20 ani 6 26 miliyɔn miliyɔn 26 o de taari ɲɛ da Seydina Hussein kan a n'a fa Ali Karbala ani Najaful Ashraf o y'u kaburu de Karbala Najaful Ashraf e de bɛna ɲagami ne bolo ne bɛ fɛngɛ dɔn ayiwa Karbala o ye Seydina Hussein ye Seydina Hussein de donnen bɛ yen ayiwa Najaful Ashraf o ye Seydina Ali ye maa miliyɔn 20 ani 6 mais hiji bɛɛ a ma miliyɔn 2 bɔ alors ne fɛ ka mun fɔ kɛlɛ tɛ yen bi dɛ mais kunun ko kɛlɛ de daminɛna yen ko mun na u bɛ taa kira somɔgɔw kaburu yazura k'u bɛ t'u bato de kɛlɛ in bɛɛ ye nin de ye n'o tɛ kaburu bɛ batow fɛ yan e bɛ se ka ne ŋaniya dɔn ne sigilen fa kaburu kunna ne sigilen karamɔgɔ kaburu kunna ne sigilen ba kaburu kunna min bɛ ne kɔnɔ e bɛ se k'o dɔn mais e dun bɛ k'a fɔ ko ne bɛ kaburu bato la o tuma na e yɛrɛ bilala Ala nɔ na e bilala Ala nɔ na o ni kafiriya man jan o ni kafiriya man jan dɛ mana n bɛ fɛ ka min fɔ a ka sabali an ka wajulikɛlaw an ka kalankɛlaw a ye sabali a kana taa ninnu fɛ a kana taa u fɛ kɛlɛ in wulila yan de mawludu ko kɛlɛ wulila yan ziyara ko kɛlɛ wulila yan bon komi ni mɔgɔ t'i ko ɲɛdɔn i kamana bɛ guwan ko in bɛɛ ye nin de ye bidaya de bɛ se ka ban misiri jumɛn bɛ Bamakɔ yan misiri jumɛn bɛ Mali la yan n'a bɛɛ tɛ bidaya misiriw ye o ye misiri jumɛn ye a bɛɛ bidaya misiri i selila fɛn o fɛn kɔnɔ bidaya misiri don ni tapi fɛnsɛn tɛ min kɔnɔ dɛbɛ dan b'o kɔnɔ dɛbɛ delila ka da kira ka misiri kɔnɔ tapi delila ka fɛnsɛn ala kira ka misiri kɔnɔ wa maa o maa bɛ taa seli misiriw kɔnɔ a bɛɛ bidaya mɔgɔ ni dalilu jumɛn ye a fɛn o fɛn n'u bɛ don misiri kɔnɔ u b'u ka sabara bɔ u bɛ sabara bɔ de ka don misiri kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ kira tile la sabara kun bɛ bɔ ka don misiri kɔnɔ wa kira delila ka sabara bɔ a sen na ka seli wa mais aw dun b'a ta bɔ o tuma na a ye kira janfa o ye bidaya dɔ ye ala kira sɔrɔ sira a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a bɛ seli n'a ka samara de wa a bɛ seli bɛlɛ de kan bɛlɛ kan a ma seli tapi kan u ko don dɔ la a tɛ dekunna k'u ye fɛngɛnin dɔ bila a ɲɛfɛ dɛbɛ faranin dɔ k'a y'a te turu o kan pour que k'a ka seli kɛ sinon Madinɛ misiri n'u y'u te turu misiri kɔnɔ kira ni sahabaw ni san nana u bɛɛ te ni bɔgɔji de bɛ wuli a bɛ woyo u kan ka jigin u ka misiri mais a ko misiri ninnu bɛna pari ko a selila bɛna caya ko mais ala ɲɛ sira ɲɛ na kelen t'a kɔnɔ alors mais
ka islami ɲɔgɔn kɛlɛ k'u bɛ yazurali kɛ kira tun b'a kɛ k'islami ɲɔgɔn kɛlɛ k'u bɛ mawuludu kɛ kira tun b'a kɛ mais an bɛ ka taa cogo min na bɛɛ ɲɛ bɛ jogo la o tɛ kɛlɛ dɛ fo mɔgɔ dɔ t'a bolo i b'a dɔn ala ko tɛ kira ko tɛ Haidara ko tɛ Haidara ko tɛ dɛ Haidara nana sɔrɔ yen san 100 caman de don balo yɔrɔ ɲini ko de don Haidara ko tɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an janto an ka dugawu k'an ka jamana ye jamana in degunna bi tɔɔrɔ b'a kɔnɔ mɔgɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔw la dutigiw fagara dundulɔmaw fagara an ka dugawu kɛ jamana ye nin kɛnɛ kan an bɛ wele min fɔ an ka faamaw ye a y'a cɛsiri ala k'aw dɛmɛ nka a ye hakilila wɛrɛw fara a ta kan a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn a ye mɔgɔ wɛrɛw lamɛn mɔgɔ kelen tɛ se fo ani mɔgɔw ka kuma ka ɲɔgɔn faamu a ye siraw lajɛ ani mɔgɔw ka kuma maa kelen tɛ se tiɲɛ tɛ nkalon don maa kelen tɛ se ani mɔgɔw ka kuma ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn bilasira a y'a jija fana n'a ye min bila poste min na a y'a ko sɛgɛsɛgɛ aw de ko a bɛna ni kokajɛ ye bɛɛ nisɔndiyara ko Mali dunna ko a bɛna surukuw bɔ yen siga kɛn bɛ suruku kɔrɔ caman na bi a ye yɔrɔ kɔlɔsi a ye yɔrɔ kɔlɔsi hɔrɔn n'i ko n ko mɔgɔ y'i dalakuma de ye mɔgɔ y'i dalakuma de ye ni dalakuma tiɲɛna dɔrɔn maaya banna ni hɔrɔnkɛ ko n ko i bɛ sa yen de an bɛ wele min da fanga ye an bɛ dugawu k'u ye u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ de n'olu sabatira jamana in sera ka bɔ bolo la jamanadenw de ka hɛrɛ don mais dekun min bɛ yen u b'a la mais dekun bɛ yen dekun bɛ yen dɛ foro caman ma se ka siɲɛ dekun bɛ yen mɔgɔw bɔr'u sigiyɔrɔw la dekun bɛ yen o la a ye mɔgɔw lamɛn a ye to ka mɔgɔw dɔw ka kumaw ta bala kira n'a ka kiraya mɛlɛkɛw bɛ jigin an kan mais ala ko a ma de shawuruhum fil amr mɛlɛkɛ bɛ jigin an kan ala bɛ kuma fɛ mais ala ko n'i bɛ fɛ ka ko o ko kɛ i cira mɔgɔ minnu ma kafiri tuubilen ninnu o gɛrɛ i la a ka jɛ ka hakili kɛ ka ko taransi nka n'i sera ne ka diinɛ lase yɔrɔ ma fatawakkal ala Allah alors u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ ye bi maa si ka hɛrɛ tɛ bi Mali ka bi ayi den ɲuman si t'a kanu bi nin jamana in ka bi ala kana bi mais ala y'a mara di minnu ma bi tiɲɛ kan ka f'u ye wulibali kan ka f'u ye u ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ala k'a n'u dɛmɛ an faso ala k'a kisi an faso ala k'a bɔ bolo la an kun ye fɛn dɔ caman labɛn mais an bɛ yafa ɲini waati jayana kuma na cayara dɔɔni ayiwa ni ala ye sigi wɛrɛw latigɛ an ye walanwalali dɔw b'an bolo nin silamɛya in kan an bɛna o kɛ o yɔrɔ la parce que diinɛ in fo a ka faamu de quoi diinɛ in silamɛya in a sabotera dogongo fila tɛ silamɛya la kelen dama don n ye nin bɔyɔrɔ f'u ye fanga ɲini de y'a kɛ an bɛ fanga ɲini ka mɔgɔw mara a ye histoire lajɛ bani histoire b'a fɔ hali n'a donna tubabukan na gogoli kɔnɔ tubabukan na tara ti fɔ gogoli de a bɛ fɔ cogo di gogoli ayiwa google ayiwa a ɲɛna n'a donna u ka google in kɔnɔ
k'a sɛbɛn dɔrɔn ko Fatimiyaw ka mara kɛra cogo di a bɛ n ka kuma in bɛɛ jɛlen sɔrɔ a y'a lajɛ kira fatulen ko mun kɛra a y'a sɛbɛn dɔrɔn tiɲɛ ma tunu dɛ Ala tɛ sɔn tiɲɛ ka tunu tiɲɛ ye min ye dɛ da Ala la i tilen kɛ laadiri ye sabali mɔgɔw dɛmɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛ hasidiya dabila i tilen silamɛya banna dɔwɛrɛ tɛ yen dɔwɛrɛ tɛ yen ayiwa a tɔgɔ ye di comme denmisɛnnin ninnu ko k'u ye u ka gogoli in gosi fɛn bɛɛ n'a cogo de don minnu y'a fɔ u b'a ɲɛdɔn dɛ ko 26 millions mɔgɔ ba miliyɔn 26 mais ko gogoli ko mɔgɔ miliyɔn 22 kelen mɔgɔ miliyɔn 21 21 n'a ye miliyɔn 20 bɔ kaban hiji mɔgɔ o ma miliyɔn 2 bɔ nin ye miliyɔn 20 bɔ fo ka tɛmɛ o kan a banna o ayiwa ansaru ka réunion kɔfɛ a n'an ka président kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye u y'a ɲini an fɛ ko n'an bi jɛn n'a ye k'u bi tɔgɔ dɔ da yana kabini salon u b'a k'o la ɲinɛ an ye yamaru d'u ma ni Ala ka jɛn ye u nana tɔgɔ min fɔ an ye ko ka yan tɔgɔ da Mazaru Sirifula ko Sirifula ziyarakɛyɔrɔ Mazar de kɔrɔ ye ziyarakɛyɔrɔ n'a bɔra min kɔnɔ o bɛ wari sara dɛ ni e ye yɔrɔ in na ko a taara ka yɔrɔ tɔgɔ ye di n'a ma se ka Mazaru fɔ dɔrɔn a ka woro sara yarɔ Mazaru bɔ man di maa kɔnɔ ko yan tɔgɔ dara ansaru ko ten ko Mazaru Sirifula yarɔ Mazaru man ka bɔ maa kɔnɔ o tuma na Ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ min ɲini sisan an bɛna dugawu kɛ an bɛna don hadara kɔnɔ hadara tɛ dɔwɛrɛ a delil'o la kaban k'i da de ka mankan da k'i ɲɛsin Ala ma k'i n'a fɔ Ala fili ɲɛ kɔrɔ Alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni silamɛ ko Allahu akbar ko foyi t'i ni Ala cɛ ko i ɲɛ t'a la dɔrɔn tuma i yɛrɛ b'a kɛ ten k'i ka hami fɔ Ala ye hami bɛ fɔ Ala de ye dɛ an b'a yira la miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka Fatiha ta mais an b'a ɲini tagabaw fɛ a ka taa dɔɔni dɔɔni anw y'a kalan cogo min na ko n'i ka teli ko i bɛ taa dɔɔni dɔɔni n'i ka teli dɔrɔn ko taa dɔɔni dɔɔni mana Ala ka bɛɛ ɲuman se Ala ka bɛɛ ɲuman don Ala ka san caman yira an na an ka jamana ani an kɛrɛfɛ jamanaw Ala k'u bɛɛ kisi an bɛ dugawu kɛ Laginɛ ye Laginɛ an bɔra yen a diinɛ ɲɛmɔgɔw u sara bɛ Ala bolo o diinɛ ɲɛmɔgɔw wulila ka jɔ de k'u seko bɛɛ kɛ su fɛ ani tile fɛ u ka faamaw fana bi ten an bɛ dugawu kɛ Laginɛ Ala kana fitinɛ don Laginɛ Ala ka bɛn don Laginɛ Ala ka kelenya don Laginɛ Ala ka Laginɛkaw bɛn an bɔra Côte d'Ivoire o kɛra aw ɲɛna an bɛ dugawu kɛ nin jamana ninnu Ala kana balawu don ye fiyewu Ivoiriyɛnw Ala k'u bɛn Ala k'u kɛ ka kan kelen fɔ Ala kana tɔɔrɔ se Côte d'Ivoire Ala kana balawu don Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ k'u ka élection surunyana Ivoiriyɛnw an bɛ dugawu k'u ye Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la Ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi Ala ka Ivoiriyɛn bɛɛ kisi k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ ban hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Burkina ye ka dugawu kɛ Niger ye an bɛ dugawu kɛ an ka lamini jamana bɛɛ Ala ka bɛɛ kisi Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw dɛsɛ an bɛ an ka Burkina président fo ale min a ti yan nka président ba international bi yan n bɛ foli don o da k'a se Burkina ansaru président ma u ma fɛn fɔ n ye dɛ hali sini u ma fɛn fɔ n ye mais n y'u ka geste ye
u ka président ye wele da Burkina ko bɛɛ ka dɛmɛ kɛ n y'a ye ansaru taara ka taa 20 di a ma 10 asafurulayi 10 millions u taara 10 millions di o la an b'u fo u ye koɲuman kɛ faso ko mɔgɔ n'i dɛsɛra de i dɛsɛra n'o tɛ i man ka to ni faso ka wele dara i k'an ka faso dɛmɛ an b'u fo u ma fɛn fɔ n ye nka u dɔw dɔ nana ja jira n na n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi ala k'a n'u dɛmɛ ayiwa an yɛrɛ an bɛ dugu min na n'o ye Doɲumana ye alimami b'an fɛ an b'a fo a sara bɛ ala bolo an ka foli bɛ Doɲumana ka bɛɛ u bɛ fɛn minnu kɛ an b'a kalama ayiwa Safokaw fana Safo mairie tɔgɔ la u nana wari caman di an ma u sara bɛ ala bolo ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ ne yɛrɛ burankɛ bi yan ayiwa ani buramuso u caman bi yan buramuso caman bi yan ani burankɛ kelen ani n ka madamu u bɛɛ nana ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ bi yan ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an sago d'a ma ayiwa an ka don hadara kɔnɔ miniti 2 bɛɛ k'i hami jira ala la an bɛ fatiha ta أيوة من كرا على كامنة من كرا على كامنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.